ci ka n'a f'i ye. Ɛ, nin ko. Khadimu de don dɛ. Ha? Olu de b'i nɔfɛ. A tɛ. Khadimu de don. Naam. Olu de b'i nɔfɛ. Naam. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. N'i b'a kan. Naam. Don ne kamana guwan ba den kɔnɔ. Naam. N kamana guwanen ba dalen bɛ. Naam. Cɛ nana kɔrɔ ko karamɔgɔ b'i wele k'i sigi dɛ. Ne ko ni fɛn min tɛ yen n'i b'a fɛ a kana, e b'o kɛ cogo di? Ni fɛn min min ne b'o dɔn wa? Ee. Ɔhɔn. Ne b'o Aa, dɔn. nin ye kabako ye. A ko an ka misali kɛ adamaden na, a ko dɔ tɔgɔ fɔ. Naam. La ilaha illallah. O fɔ. Naam. Ntɔn. Ee. Ntɔn Ntɔn kelen naani. kelen. Ɔn. A ye ntɔn naani de minɛ. Naam. Ni ntɔn ni n kɛlen ka ntɔn ye dɔrɔn. Naam. A bɛ jira nabila Ibrahima ni Ala la. Ee, ala. A ko wa idh qala Ibrahim rabbi arini kayfa tuhyi al-mawta. A tɛ. Ala, n b'a fɛ i ye i bɛ su ɲɛnamaya cogo min. Naam. I k'o jira n na. A tɛ. Ala ka awalam tu'min. Wallahi. Ne y'a f'i ye n ko su ɲɛnɛ i ma da la wa? Naam. Qala bala. A ko Naam. wallahi Ala, n dalen ba don ala. Walakin liyatma'inna qalbi. N y'a dabɔ n dusukun ka se ka maa n'a A ye. tɛ. Ala ye jumɛn fɔ a ye? Fa. Fa khudh arba'atan min at-tayri. Naam. N'i ye nin minɛ yɔrɔ min ne miiri jira a yɛlɛ i kɔrɔ kɛ. Naam. Fini siman don i kɔrɔ. Naam. N kɔfɛ kogo la. Naam. Ka ntɔn ninnu ntɔn naani in genge genge seleke naani na. Naam. A ko nin a ye fɛn dɔ fɔ ko nin minɛ. Naam. A ko nin kalan ta. Naam. N bɛ k'a kalan yɔrɔ min. Naam. Mɔgɔ bɛ ka na. A bɛ ka bɔ yɔrɔ jan, bɛ ka bɔ yɔrɔ jan. Ha? A bɛ so min kɔnɔ, a bɛna kogo fara. Naam. Ka taama fo ka n'i jɔ a na. Naam. A ko i ye nin ye wa? Naam. A ko n ye nin ye. Ha? N ko n ye nin ye. Naam. La ilaha illallah. A y'a sɔrɔ a fɔra n ye. Naam. Ko fɛn dalayilu khayirati kɔnɔ. Naam. Surakaninkɛ. Naam. Cɛ dɔ bɛ yen. Naam. A taa o ta a ka marchandise Naam. san nana. Naam. N'a nana ani wari bɛna, n'a ye fini bɔ k'a dulon. Naam. A mana k'i ko. Naam. N'a tilara. Naam. Tilalen kɔfɛ sa, n'a ma wari donna, a miiri donna wari kan. Naam. Wari tɛ ye. Naam. Wari tɛ ye. Naam. Sen na. Naam. A nana dɔrɔn ka fini bɔ k'a dulon. Naam. Ka t'i ko, a bɔra, wari tun bɛ juba kɔnɔ, wari ma ye. Naam. Wari b'a kɔnɔ. Wari tɛ ye. Nin fɔra ye dɔ, a y'a fɔ a terikɛ dɔ ye, ko cɛ, ko surakanikɛ dɔ b'an fɛ yan. Naam. O bɛ dala dɔ d'an ka s'a ma. Naam. Libanais. Naam. A nana o sɛgɛrɛ. Naam. Ka na f'a ye. Naam. A y'a fɔ ko aw farafinw tɛ fɛn dɔn. Ni maa ko k'i Eh, ko k'aw ye, a tɛ a tɛ a da u la. Naam. A ko taa dungare ɲini ka na maa min yɛrɛ lajɛ ni dungare min ye fɔlɔ. Ha? Ɔhɔn. Ne dugara kɔrɔ. Cɛ bɔra o yɔrɔ bɛɛ, a taara dungare paquet san. Ka na n'a ye. A ko karamɔgɔ, k'i yɛrɛ ka kelen bɔ nin cɛrɔ, k'a fɔ a paquet dɔ kɔnɔ, mɔgɔ b'a yɛrɛ lajɛ ni nin ye fɔlɔ. Ɔhɔn. A ye kelen bɔ. Naam. A y'a bɔ dɔrɔn, a ye Ala tɔgɔ sɛbɛn a kan. K'a bila ka kɔlɔsi ta. Naam. Kɔlɔsi ɲɛ kelen ma dafa. Naam. A kɛra écran ye kɔrɔ. Ee, ala. Cɛ ɲɛ b'a yɛrɛ natɔ la. A donna. Ha? Muso ye ji d'a ma, a y'i min. Naam. A y'a ka fini bɔ k'o dulon. Naam. Muso ye ji sigi ko ji bɛ ɲɛgɛn na. Naam. A taar'i ko. Naam. A bɛ koli ji la. Naam. Muso a bɛ k'a lajɛ. Naam. Muso nana don i kɔrɔ k'i bolo don a ka juba kɔnɔ. Naam. Ka wari bɔ. Ahan. Ka bɔ n'a ye joona. Ha? Terimuso dɔ bɛ yen ka t'o kalifa o fɛ. Ee, muso. Kosɛbɛ, a ye nin bɛɛ ye dungare la. Ha? Muso tilala ka n'i sigi so kɔnɔ ko k'a ye ko foyi ma kɛ. Naam. Aa, ne ye zɔnmuso ye. Ha? Aa, ko wa, a ko e ye nin ye, i ye nin ye wa? Naam. Ɔ, n'a diyara i ye, ni muso don, i b'a kɔ don, o don, n'a ma ji, i b'a lebu, i b'a bila. I bɛ Naam. don muso zon don. A tɛ. Surankɛ ko y'a ka dungarew ta ka taa. Ha? A yɔrɔ banna muso sɔrɔ, a y'a da a tulo kɔrɔ pam. Naam. A ko n ka wari bɛ mini? Ah. Ne. Ah. Ayi, i bɛ nkalon nana. A tilala k'a da a tulo kɔrɔ pam. Eh, ala. Wari tɛ se k'i ka minɛnw sɔrɔ i fa i fa fɛ yen. Ha? E ma taa ne ka wari di i terimuso ma. Naam. La ilaha illallah. A wulila dɔrɔn. Ka girin ka girin ka bɔ ka taa. Ka na sɔrɔ wa a filɛ nin ye. Ee, ala. Ala tɔgɔ don han. Ha? Ala tɔgɔ de bɛ nin bɛɛ kɛ. Ala tɔgɔ don. Ala ka hɛrɛ k'an n'a ye. Ala bɛ hami na. A filanw. Naam. O ye sirata alladhina an'amta ghayri al-maghdubi alayhim Wala wala dhalin. dhalin. Ah. O ni zakiyu bɛ taa ɲɔgɔn fɛ. Zakiyu. Zakiyu. Ah. O bɛ bɛn Naam. 37 Ah. ma. Naam. 37. Naam. I bɛ Naam. Ghayril maghdubi alayhim wala dhalin. Naam. I b'a 37 kɛ. Naam. Ka zakiyu k'o la. Naam. Kunkanfɛn min bɛ yɛlɛ a kan i b'o kɛ. Ah. I bɛ fatiya ta. Kunkanfɛn ka fatiya ta. Ah. I mana bɔ. Naam. I bɛ hidiya min bɔ i ka kaluwakɛ la. Naam. I b'o hadiya bɔ. Hatɛ. N'i y'o bɔ i k'i sigi ka Ala makɔnɔ. Naam. A b'a kɛ cogo min. Naam. N'i ma kɛ maa dafiŋɛma ye komi anw da ka fiɲɛ. Ah. N'i ma kɛ maa dafiŋɛma ye. Ah. I bɛ caman ye dɛ. Eh, Ala. N'i dafiŋɛna o bɛ fu sɔrɔ a la. Ah, Ala. K'aw kelen f'i ye. Nin ye nin sira fɔli ye. Naam. Nin ye tile 7 fɔli ye. Naam. I b'a fɛ k'a ɲɛdɔn se moriw ma u b'a dɔn moriw bi yan u b'a dɔn. Ha? Ne tɛ ni ka na fara a kan. Enveloppe giriya. Namakiriw bi yan o. T'u sɔrɔ yen. I y'a faamuya? Ah. Ba tarawelew filɛ nin ye. Ah. Han? Naam. Bajanw filɛ. Naam. Alimami sigilen bɛ kɔrɔn fɛ. Eh? I sigi i sɛbɛ kogo la. Ah. Komi a tɛ foyi kalama a b'i kun biri. Naam. A bɛ dɔ dɔn. O b'a dɔn. Eh, Ala y'a fɔ an ye koyi. S'u ma n'i ser'u ma. Naam. Ah, belebele bɛ kɔfɛ yan nɔ. Ne ser'u ma n'i ye fɛn di. Ah. O b'a ɲɛf'i ye dɛ. Naam. Ne ye bilasiralikɛla de ye. Naam. Ka maaw wele ka las'u ma moriw. Naam. Aa, n y'u ɲɔni k'u kɛ kurun kɔnɔ. Ah. N ma bɔ d'u ma n'a y'u ta ka bɔ ta k'aw yɔrɔ ɲini. Ah. O ye kelen. Naam. Ni kɛra sa. Naam. Ne ye min ye ko an bɛ fatiya kalan. Naam. Ko seli o seli. Naam. K'an bɛ fatiya kalan. Naam. Silamɛkɛ ni kafirikɛ tɛ kelen ye. Ha? Silamɛmuso ni kafirimuso tɛ kelen ye. Naam. Fatiya min dira ma k'an k'a kalan seli la. Naam. Gansan ma d'an ma. Ha? Seli min dira an ma. Naam. Adamaden wosolan de bɛ i bɛ se ka i jɔ diɲɛ rɔ. Hatɛ. Ala bɛ maa laminɛ lɛri 5 min kɔnɔ i b'a fɔ ko ne b'a dɔn a bɛ n bolo. Naam. Ala bɛ adamaden laminɛ lɛri 5 min kɔnɔ. Naam. I b'a fɔ mɔgɔw ye ko ne b'a lɛri 5 dɔn wa n b'a a bɛ n bolo. Naam. I ma nkalon tigɛ. O fɔ an ye. Fajiri. Naam. O ye lɛri dɔ ye. Naam. Selifana. Naam. O ye dɔ ye. Naam. Lansara. Naam. O ye dɔ ye. Naam. Fitiri. Naam. O ye dɔ ye. Naam. Safo. Naam. O ye dɔ ye. Hatɛ. Abu Hamid al-Ghazali. Naam. A b'a ka kaliwaw la. Eh. Al-Ghazali. A n'a fɔ a ye ko ni kalanden fantan minnu b'i bolo. Naam. Kalanden fantan minnu b'i bolo. Naam. Olu de mago bɛ wari la, i tɛ ala jɔn mago tɛ wari la. Eh, Ala. Wari ko in dɛ, ko bɛ bolo nɔfɛ. Mamadu Sawuna filan bolo a mago tɛ wari la. Ha? Eh, ne kabako ye. Ha? Ne ko wari yɛrɛ ka laada de ye nin ye wa? I bɛ ban na a bɛ sɔrɔ ka boli. Ni banna la a bɛ d'i ma. Ha? O de Ala m'o de fɔ. Ya dunya akhdimi man khadamani. Naam. Wastakhdimi man Naam. khadamaki. Hatɛ. Diɲɛ ye wari kɛ i ka baara kɛ maa ye ni maa min ye baara kɛ ni Ala ye. Ha? N'o kabini o fɔra waritigiw b'a ɲini ka na di i sigilen ma. Allahu akbar. Aw ka dugawu kɛ n ye fɔlɔ. Ah. Ni dugawu min kɛ o ɲɛna parce que Naam. ne ka dugawu kun tɛ. Ah. Ni minnu tun bɛ ɲɔgɔn u y'u tɛgɛ minɛn minɛ. Allahu Ne ka akbar. minɛn kisira hali ne ka dugawu. Ha? Ala n'i ka dugawu parce que i bɛ ka Ala wele a b'i tɔgɔ de yɛlɛ diɲɛ b'i dɔn. Ha? Kabini ko Ala kɛra warafa a n'a laka zikiraka. Naam. E alimami min n'Ala ko ko i ye alimami ye. Naam. Kana jɔ a la dɛ i kaba fila kɔrɔta. Ha? I kaba fila kɔrɔta. Nin ye kabako ye. I ka sabali. Naam. I kaba fila kɔrɔta. Naam. I ka mɔgɔw sɔn. Naam. N'i y'o sɔn. Ah. Ala bɛ dɔ fara i kun. Allahu akbar. Yɔrɔ min dir'i ma foyi tɛ se k'o gosi la ala yɛrɛ kɔ. Ha? A ko Naam. a fɔ i teri i tɔɲɔgɔnw ye. Naam. I ka kalanden fantanw ye. Naam. Ni min ye fajiri seli. Naam. A ka alifatiya siɲɛ 30 kɛ. Siɲɛ 30. Don o don. Ah. N'a ye selifana seli. Naam. A ka 25 kɛ. Naam. N'a ye lasara seli. Naam. A ka siɲɛ 20 kɛ. kɛ. Naam. N'a ye fitiri seli. Naam. A ka 15 kɛ. Naam. N'a ye safo seli. Naam. A ka 10 kɛ. Naam. N'i y'o jate a bɛ taa jɔ yɔrɔ jumɛn ma? Naam. A bɛ taa bɛn 100 ma. 100. 100 ye jateba de ye Ala bolo. Ha? 100. 100 ye jateba de ye Ala bolo. Allahu akbar. 100 ye jateba de ye Ala bolo. Hatɛ. I b'a gosi ka taa bɛn 100 ma. Naam. I y'a faamuya? Naam. N'i y'o daminɛ. Naam. Han? Ah. I ma salaya. Naam. I ma ɲɛbɔ sɔgɔma sunɔgɔ fɛ a ka tɛmɛ i kan. Naam. Selifana ta i ma ɲɛbɔ balontan yɔrɔ ta fɛ. Naam. Ka girin ka taa ka sɔrɔ i m'a kɛ. Salamu alaikum dɔrɔn ka wuli. Nasara fɛ. Ah. E ni muso min b'a kan. Ah. I ma ɲɛbɔ kɔɲɔ dunufɔ taali fɛ. Ah. F'i sigi i y'a kɛ. Naam. I ye fitiri ta kɛ. Naam. I ye safo ta kɛ. Naam. I sigi ka Ala makɔnɔ dɔgɔkun min mana kɛ dafa la ka taa san dafa. Naam. A b'a bila a b'a fɔ k'u kana n'a ye dɔɔni dɔɔni. Ha? A bɛ daminɛ 10 na. A bɛ na, o bɛ duuru fara a kan. N'a ye dɔ, o ye dɔ bɔ, o bɛ a tan, o bɛ duuru wɛrɛ fara o kan. N'o ye dɔ bɔ, o bɛ duuru fara o kan. N'o ye dɔ bɔ, o bɛ duuru fara o kan. O tuma kɛ 30 bɛ taa, o kɛmɛ bɛ taa dafa i bolo. 100 mana kɛ dafa la tuma min, i b'a fɔ alhamdulilayi rabbil alamin. N'a y'o wari d'i ma, a tɛ kungo d'a kan. Ha, ɛ, nin kabako ye. Ayi, n'a y'o wari d'i ma, a tɛ kungo d'a kan. Wari ka nin fɔ bɛɛ ye. Ha, fajiri seli. Fatiha siɲɛ 30. N'i ye selifana seli. 25. N'i ye lansara seli. 20. N'i ye fitiri seli. 15. N'i ye safo seli. Fatiha siɲɛ 10. Ayiwa, an ka dankɔrɔba bi yan. N'o ye Buwakɔnɛ ye. O yɛrɛ a wusulan d'a ma i kɔrɔ. Ha, fatiha wusulan. A wusulan n'i bɛ k'a kɛ, o y'a wusulan ye, o y'a latikɔlɔn ye, o y'a fɛn bɛɛ ye. O ye jumɛn ye? Sɔgɔma ta. N'i ye fatiha siɲɛ 30 kɛ. I bɛ salatuli fatiha siɲɛ 10 kɛ. I y'a mɛn? O sisi bɛ wuli o fɛ. Tan in bɛ wuli nin fɛ. Hatɛ. Selifana. N'i ye 25 kɛ. I bɛ salatuli fatiha siɲɛ 15 kɛ. Ha. O bɛ nin wusu ka taa. Allahu akbar. Lansara. N'i ye fatiha 20 kɛ. I bɛ salatuli fatiha 20 kɛ. Hatɛ. Fitiri. N'i ye fatiha 15 kɛ. I bɛ salatuli fatiha 25 kɛ. Hatɛ. Safo. N'i ye fatiha siɲɛ 10 kɛ. I bɛ salatuli fatiha. I b'o 30 kɛ. Ha. Nin 100, nin 100, o sɔrɔla tile kɔnɔ. Allahu akbar. Ɔhɔ. U bɛ fɔn fɔn ɲɔgɔn kɔ de. U tɛ damakɛɲɛ dɛ. Taara kɛ n ta dalen yan. Fura fɛn min bɛ ka fura ɲagami. A tɛ se ka fura bɔ, n'a ye fura bɔ dɔrɔn a b'i faga. O ye tiɲɛ ye. Fɛn bɛ ka fura ɲagami. A bɛ se ka caya ni fura ye, n'a ma caya n'a ye dɔrɔn fura b'i faga. Ha. Kow b'o cogo de la. Allahu akbar. Wa alayhi salam. A fɔ. A ko silamɛw, Ala n'an kosɔn, o bɛna fatiya da aw ma minnu n'a tafsiri lamɛnyɔrɔ la. A y'a mɛn. Ko k'a di ko kɔnɔjɛya. I fana k'i jɔ, n bɛ kelen f'u ye. A bɛ den min ma tafsiri mɛnyɔrɔ la. N'e taara min mana tafsiri yɔrɔ la, o ka kibaruya min i k'a di, n'i y'a di i ta barika taara. Aa wa. Ko b'a kɔ dɛ. A y'o lamɛn dɛ. I jɔlen. Fitiri. Witiri. N'i ye witiri seli. A bɛ daminɛ, n'i b'ale daminɛ, i b'a daminɛ su fɛ. 3 heures pile. N'i y'i jɔ, i bɛ fatiha kalan k'o ban. N'i ye fatiha kalan. Tiɲɛ yɛrɛ la, a fɔ cogoya bɛ bɔ yɛrɛ minɛ. A fɔ cogoya. N'i ye fatiha bɛɛ kalan ka ban, i jɔlen. I bɛ alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin. I b'o siɲɛ 100 kɛ. N'i tilar'o la. Rukuyi kɛ. I b'a rahmanu rahim kɛ k'i to rukuyi la. I b'o siɲɛ 100 kɛ. N'i wulila k'i jɔ, maliki yomi diini, i b'o 100 kɛ k'i jɔlen to. I mana tila o la, i bɛ taa sujudu fɔlɔ la. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu, i b'o 100 kɛ yen. I b'i sigi. Ihdina sirata al-mustaqima, i b'o 100 kɛ. I bɛ taa sujudu filanan na. Sirata alladhina an'amta alayhim, siɲɛ 100. I b'i sigi sa. Ghayril maghdubi alayhim wala ddallin, i b'o 100 kɛ. Awɔ. I bɛ tahiya kalan, i bɛ salam bila. Ka sabula 100 kɛ, ka salatu 100 kɛ, k'a hinɛ se, k'o kɛ hadaya ye k'o di Ala kira ma. I bɛ fatiha yɛrɛ bɛɛ kalan sa siɲɛ 70. N'i da ko, n'i ye nin kɛ, n'i da ka sunɔgɔ, n'i ye min ye, i n'o lakala an ye san wɛrɛ. Ala b'an bɛɛ la sababu. A laban nin filɛ tiɲɛ de fɔla o ye yan. Parce que an y'a ɲini Ala fɛ fɛn min fɛn min bɛ maaw kisi. Ala k'o dɔrɔn de boli anw nɛn kan ni maa minnu b'a fɔ an ye. Dramɛ. A y'a lamɛn kosɛbɛ. K'a k'a lamɛn. Baba y'a lamɛn kosɛbɛ. Naam. Witiri. Naam. Hali witiri n'i y'i jɔ witiri jɔko kelen i b'o de kɛ n'i ko Allahu akbar. Naam, 3 heures du matin. 3 heures du matin. I bɛ witiri bila k'o makɔnɔ. Naam. N'a sera 3 heures ma. Naam. Ko Allahu akbar. Naam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Naam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Naam. I b'o siɲɛ 100 kɛ i jɔlen. Naam. N'i y'o kɛ Allahu akbar. I bɛ taa rukuyi la. N'i taara rukuyi la. Naam. I b'a fɔ arrahman arrahim. Naam. Arrahman arrahim. Naam. Siɲɛ 100. Naam. N'i y'o kɛ i bɛ wuli k'i jɔ. Naam. Ka bɔ rukuyi la. Naam. Ni sami Allahu liman hamidahu ye. N'i jɔra ka tilen. Naam. I b'a fɔ maliki yawmiddin. Naam. Maliki yawmiddin. Naam. I b'o 100 kɛ i jɔlen. Naam. N'o 100 dafara. Naam. I bɛ taa sujudu la. Naam. I bɛ taa to i b'a fɔ Allahu akbar i b'i tɛnɛ duguma. Naam. N'i tɛnɛ duguma. Naam. I b'a fɔ iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Naam. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Naam. N'i y'o kɛ. Naam. Sujudu la i bɛ wuli k'i sigi. Naam. N'i y'i sigi. Naam. I b'a fɔ ihdina sirata al-mustaqim. Naam. I b'o fana 100 k'i sigilen. Naam. I bɛ taa sujudu filanan kɛ. Naam. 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 Sira أنعمت عليهم. نعم. صراط الذين أنعمت عليهم. نعم. يبقوا كسجد فلان. نعم. نيسجد فلان با. نعم. يبقوا لك يسجي. نعم. نيسجي. نعم. يبقى ولا غير المغضوب عليهم ولا الضالين. نعم. يمنوا كيك لا. نعم. يبقى سلام بلا. نعم. ني سلام بلا. نعم. ني كي بتحيا كلا. نعم. يا من كلا سلام بلا. نعم. ني سلام بلا را. نعم. يبقى كل شيء بو. نعم. أستغفر الله. نعم. نعم. اللهم صل. نعم. نعم. يبوك هداية. نعم. ودي على كرامة. صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه وسلم. نعم. يتلارو نعم. وتبين بس نسا. نعم. فاتحة يرتا. نعم. كلا بيولون بلا. حتى. بيولون بلا بانا. نعم. بيبولو فلا كروتا. نعم. ما كم من بيلا كنيني على فه. نعم. يبو نيني. نعم. نعم. أها. نعم. نعم. إن شاء الله. يا فمان باكن. درامي. عليه السلام. فاتحة. أها. أوا. أها. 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 Mhm. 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 أيوة. أيوة. آمين. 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 لا سني يبقى سبك أنا ناي كان يرولا يا فامي أم على سي قريش ما أبن لبن قدي أها جزاك الله خيرا. ها فرلسل ببانينغو. نعم. إبي بلدي كونا. نعم. إبي شيء إبي فاتح كلا شيء. نعم. نيبوك فقط يسا فاتح دويلا. ها؟ يا فامي. نعم. نيا كلا فامي نعم. نعم. على بالك نسيت كبارنا. مية مية. نعم. أم بلو. نعم. نيام كلا. نعم. إبي بلدي تولن. نعم. إبي فاتح كلا. نعم. نيا كلا فاتح بيجينا بينيرما. نعم. إبا سلك نو كلا. نعم. فاتح دويلا أبدا. حتى. نعم. أنا يرى وساديني. تو أنا بدون رلا. أنا بركة دونا. أنا دا. أنا دا. سناني سبتلي. الله تعالى. ربي دام بلا جلم ماي الرحمن ينمل لبولن تيدو الرحيم أرين كريرلن تيدو مالك يوم الدين دين دوم مسجدو يا يوم الدين دين دوم ربغدو نياك مالك يا مسجد نياك مالك ويا مرا ليباي إياك Ala de don na'budu an bɛ de bato. وإياك Ala de don نستعين an bɛ dɛmɛ ɲini i fɛ. اهدنا Ala ye k'anw kana الصراط k'an bila siratigɛ kan المستقيم min ye siraba tilennen ye. صراط الذين An maaw ka siratigɛ de ma. أنعمت E Ala nɛɛma na عليهم maa minnu kan غير المغضوب i kɛra funubaga tana ye. عليهم maa minnu kan ولا الضالين i kɛra lafilibaga tana ye maa minnu na. آمين الله أكبر ولا إله إلا الله الله أكبر ولله الحمد. سورة البقرة Nin ye Bakara kɔbɔ sura ye. مدنية Madina ka don. 285 سورة آية آية 200 ani aya 80 ni aya 7 walima aya aya 6 walima aya 5. An ye kalan daminɛ ni Alahu taala tɔgɔ barikama ye. الرحمن Diɲɛ nɛma lɔbɔlen tigi Alahu taala ye. الرحيم Lahara hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen tigi don. ألف لام ميم الله أعلم بمراده بذلك. Kitabu min filɛ ni Muhammad bɛ k'a kalan. Siga tɛ fi kitabu in na. Kitabu in ye kalan ye. للمتقين Ala ye siranya jɔnw ye. الذين Ala ye siranya jɔnw ye jeliw ye. يؤمنون Maa minnu bɛ limaniya. بالغيب Ni fɛn dogolen ye n'o ye alijinɛ fɔra i ma ye jahanama fɔra i ma ye a fɔra ko malikɛw bɛ mun ye ka da o la. ويقيمون الصلاة Maa minnu bɛ seli jɔ o de ye Ala ye siranya jɔnw ye maa minnu bɛ seli wagati bɛ seli a lɛri la. وينفقون Maa minnu bɛ saraka bɔ. مما Nafolo la. رزقناهم Anw masa y'u garisɛgɛ nafolo min na. والذين N'i ma Ala ye siranya jɔnw dɔn. يؤمنون Maa minnu bɛ limaniya. بما Ni fɛn ye. أنزل U ye fɛn min jigin. إليك Se Muhamadu ma. وما U bɛ limaniya ni fɛn ye. أنزل U ye fɛn min jigin. بالله O ye Muhamadu nali ye. ولا Ni lahara don ye. Olu tigitigi. يؤمنون Danganiye dɔ k'a bɛ na. أولئك Maa minnu mana kɛ nin mankutu ninnu dunbe ye. على هدى Olu bɛ kalan sira kan. من ربهم Ka bɔ u ma yɔrɔ. أولئك Olu jamakulu. Olu tigitigi. Olu de ye maa kisilenw ye Ala ma n'aw kisira. A ye bɛɛ k'i ka dugawu don sa. I ka ŋaniya i ka ŋaniya siri i ka dugawu kan. Bila ka suba t'a la koyi. Bisimilahi rahmani rahim. Qul huwa Allahu ahad. Allahu samad. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله صمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله صمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم ولا إله إلا الله الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله أكبر ولا إله إلا الله الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الله أكبر ولا إله إلا الله الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة مما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. جعلنا الله من المفلحين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. آمين. صدق الله مولانا العظيم. آمين. الله ورسوله الكريم. آمين. نحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا ومولانا من الشاهدين. آمين. اللهم ربنا تقبل منا ختم القرآن. آمين. تجاوز عنا ما كان في تلاوته من السهو والنسيان. آمين. وتعريف كلمة عن موضعها وتغيير عارف وتقديم وتأخير وزيادة أو نقصان. آمين. وتأويل على غير ما أنزلته ريب وشك وتعجيل تلاوته. آمين. أو كسل أو سرعة أو زيغ اللسان. آمين. أو وقوف بغير وقف. آمين. أو إدغام بغير مدغم أو إظهار بغير بيان أو مد أو تشديد أو همزة أو جزم أو إعراب بغير مكان. آمين. فاكتبه منا على التمام والكمال والمهذب من كل اللحان. آمين. فضلنا يا ربنا يا سيدنا لا تؤاخذنا يا مولانا، وارزقنا فضل من قرأه مؤديا حقه مع الأعضاء والقلب واللسان. آمين. وهب لنا به الخير والسعادة والبشارة والأمان. آمين. ولا تختم لنا بالشر والشقاوة والضلالة والطغيان. آمين. ونبينا قبل المنايا عن نوم الغفلة والكسلان. آمين. أمنا من عذاب القبر ومن سؤال منكر والنكير ومن أكل الديدان. آمين. بين وجوهنا يوم البعث واعتق رقابنا من النيران. آمين. من كتابنا ويسر حسابنا وثقل ميزاننا بالحسنات. آمين. ثبت أقدامنا على الصراط. آمين. أسكننا في وسط الجنان وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. آمين. اللهم أكرمنا بلقائك يا ديان. استجب دعاءنا بحق التوراة والإنجيل والزبور والفرقان. آمين. أعطنا جميع ما سألناك به في السر والإعلان. آمين. زدنا من فضلك الواسع بجودك وكرمك يا رحيم يا رحمن. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد صاحب الشريعة والبرهان برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين. اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم. آمين. بارك لنا بالآيات والذكر الحكيم. آمين. تقبل منا إنك أنت السميع العليم. آمين. وعلينا إنك أنت التواب الرحيم. آمين. اللهم زينا بزينة القرآن. آمين. اكرمنا بكرامة القرآن. آمين. البسنا بخلاف القرآن. آمين. عافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة القرآن. آمين. أدخلنا الجنة مع القرآن. آمين. ارحم جميع أمة سيدنا محمد بحق القرآن. آمين. اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا وفي القبر مونسا وفي القيامة شفيعا وعلى الصراط نورا وإلى الجنة رفيقا وبيننا وبين الناس سترا وحجابا. آمين. الخيرات كلها دليلا وإماما بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. آمين. اللهم أهدنا بهداية القرآن. آمين. عافنا بعناية القرآن. آمين. نجنا من النيران بكرامة القرآن. آمين. أدخلنا الجنة بالشفاعة القرآن. آمين. وارفع درجاتنا بفضيلة القرآن. آمين. كفر عنا سيئاتنا بتلاوة القرآن. آمين. يا ذا الفضل والإحسان. آمين. اللهم ارزقنا بكل حرف من القرآن حلال. آمين. وبكل كلمة كرام. آمين. وبكل آية سعادة. آمين. وبكل سورة سلامة. آمين. بكل جزء جزاء. آمين. اللهم ارزقنا بالألف ألفة. آمين. بركة وبالتاء توبة. آمين. وبالثاء ثوابا وبالجيم جمالا وبالهاء حكمة بالخاء خلانا وبالدال الدنو آمين. وبالراء رحمة. آمين. بالثاء زلفى وبالسين سنا وبالشين شفاء وبالصاد صدقا وبالضاد الضياء وبالطاء طهارة وبالذاء الظفر وبالعين علم وبالعين غناء. آمين. بالفاء فلاح وبالقاف قربة وبالكاف كفاية وباللام لطفا وبالميم موعظة. آمين. وبالواء وصلة وبالهاء هداية وباللام الألف لقاء. آمين. وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين أجمعين. آمين. اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه هدية منا إلى روح رسول الله صلى الله عليه وسلم. آمين. إلى أرواح أصحابه رضي الله عنهم أجمعين. آمين. إلى أرواح جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين. آمين. إلى أرواح آبائنا. آمين. وأمهاتنا. آمين. وإخواننا وأصدقائنا وأساتذتنا ومشايخنا خاصة. آمين يا رب. إلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. آمين. عامة. آمين. إلى جميع أصحاب الخيرات من المؤمنين والمؤمنات. آمين. اللهم انصر من نصر الدين. آمين. اللهم انصر من نصر الدين. آمين. اللهم انصر من نصر الدين آمين وخذل من خذل المسلمين آمين يا رب العالمين آمين برحمتك يا أرحم الراحمين آمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون آمين وسلام على المرسلين والحمد الحمد لله رب العالمين لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم تسليما. أي مرو دو فلا بلو مرو دو بابلو فترة ولك دو فلتا ها ها بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين. Mama bɛ nin kɛ i b'a sɔrɔ i seri fa ni ba kɔrɔ. N'a bɛ maa dɛsɛlenw ta i b'a sɔrɔ i seri fa ni ba kɔrɔ. N'i ma se olu kɔrɔ tɛ kɛ fiyewu. N kɛlen muso ye nin fɔ a ye e ka lajɛ sa muso a ye mun ye ala kɛra nin kɛ i b'a sɔrɔ i seri fa ni ba kɔrɔ. N'a bɛ maa dɛsɛlenw ta i b'a sɔrɔ i seri fa ni ba kɔrɔ. N'i ma se olu kɔrɔ tɛ kɛ fiyewu. N kɛlen muso ye nin fɔ a ye e ka lajɛ sa muso a ye mun ye ala kɛra n'a ko ala t'a balo. A ye jogo de ye a ye sigi ka taamasiyɛn minɛ kow ma. Inna fi dhalika la'ibratan li ulil albabi. Nin de ye waajuli ye hakilima dungew ye. N'i ye ko ye ko min labanna min na sisan anw an ka cɛkɔrɔba filɛ nin ye ale ye ko caman ye a ye caman yira ala ye caman yira a la maa min caman tun bɛ yan n'u yadalen don ala y'o yadanciw kelen kelen minɛ a ɲɛna cogo min maa minnu tun bɛ yan ni nafolo b'u bolo u jamanen b'a kɔnɔ ala nana nafolo ban o tigilamaaw ye geribuya k'a ɲɛna cogo min bamakɔ kɔnɔ yan a y'o ye. N kɛlen an ma Hadija y'a ye a ko bɔn ni a ko a cɛ don ala kɔrɔ n'a ye san 15 b'u ni ɲɔgɔn cɛ awɔ bɔn muso in bɛ ko dɔn fɛnɛ a ko ma a ko a ma a ko na an ka taa ni i ye filɛ ka min filɛ ka k'i la n'i ye min ye ne t'a kɔrɔ dɔn nka maa bi yan min b'a dɔn. فانطلقت به رب أما خديجة أما خديجة على كرب من كتاناي أتت ورقة فنس ورقة ما به من نوفل الدين به على كراي ابن أسد من أسد الدين ابن عبد العزى من عبد العزى الدين ابن قصي من قصي الدين وهو ورقة ابن عم خديجة أما خديجة بلاك الدين دو وكان ورقة عليكم كيرا ممن موضوع تنصر ما من دون النصر الدين لا في الجاهلية جاهلية من عرب من دون النصر الدين لا ودوك جالي أي كلام وكان ورقة كيرا يكتب الكتاب أبي كتابه سبع العبراني جميع عبراني كتابه فيكتب من الإنجيل الإنجيل لا بالعبرانية بالعبرانية ما شاء الله جميع أن يكتب كاكو سبع وكان ورقة كنكيرا شيخا شكرباي كبيرا الشكر بيرا كسبة أدعمية أفيني كندو فقال خديجة أما خديجة كو له ورقة ما يا ابن عم يا ابن عمي أكون من أجدين اسمع من ابن أخيك اسمع من ابن أخيك ابن ما جدين فلا يقولوا الله ما كان يفيه فقال رب ورقة كو له على كلامه يا ابن أخي بل ما جدين ماذا ترى إرسل ما يفني فأخبره صلى الله عليه وسلم على كلامه ورقة ابن نوفل إخبارية المكشن ما جدرما خبر ما فهم خبارية رعى أجند من عيوفاي فقال له ورقة ربي ورقة كان على كلامه هذا أكو إكاي فهم فلي الناموس اللي فلي هيري الذي هيرمي أنزل الله على الوجه على موسى نبي الله موسى de filɛ hɛrɛ ye. Ala ye hɛrɛ min jigin nabila Musa kan, o de ɲɔgɔn yeli bilen fɛ ya laitani, ya ne ka nata, fiha, fiha, i ka hɛrɛ in bɛna tuma min, jaz'an, n'a sɔrɔ ne kun ye kamalen dafalen ye sa, laitani, ne ka nata, akunu, ni ne bɛ se ka kɛ, hayyan, ni bɛ kɛ ɲɛnama ye, iz, waati min, yakhrujuka qawmuka, yukhrijuka qawmuka, yukhrijuka qawmuka, n'i ka maaw bɛ n'i labɔ. فقال له رسول الله صلى له أو مخرجية، أو مخرجية، يا نبغى هم أريد دواء، قال أو مخرجية ونبغى ما أريد قال ورقة قام، نعم والله أقول نعم بلا بد. لم يأتي رجل شيء ما دري كان قط فيو بمثل ما مثل وناي جئت إفلقنا به مثل إلا إلا عوتيا في قفصك جويا. وإن يدركني يومك نيك الدوم ينصر حيا من بين ما يرى أنصرك ميدمي نصرا دمنا معزرا مؤثرا من سبن جليدو ثم لم يلبس، ثم لم يلبس ورقته أما تبت لما دوكا أن توفي ورقة فاجرة، ورقة فاجرة، وفتر الوحي، وفتر الوحي، وحي تجرك بارك رما فترة جل حتى هزم النبي فنو إمام فجرنا صلى الله عليه وسلم المكشد نمجد دراما فيما تلنا بلغنا، بلغنا من فراني حزنا يا بكو نجمع فجرنا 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 غدا منه، غدا بسري كبو منه كبو كبني فجرنا نرى الشيشامة إلى أن يتردى كابتاير بوكي بي من رؤوس الشمال شوائب الجبال كل جو سانفي كبا يرفع بس يقول ما إني هرم على نفسي وكتره نبغى ترودي هرم كودة من نمسك على با فكان فكلما تروت بس أوفى لا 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 بذار وجه جبل كل من الليل كل من الليل يما لكي يلقى نفسه مقص دابني ربوسا بكيفلي منه كبو كلين سامبه تبدى جوري سيسنة جوري بيرا له أي ألا فقال سيدة جوري بافاي يا محمد يا محمد إنك رسول الله إيه رسول الله إيه بيالك تشدني حقا جيلا من فرد فيشكر جعشه، فيسكن جعشه جولي من باله وبدع لذلك وقصر ابن من يعرف قال له يقرأ فلم يقول فيسكن جعشه يا جعشه وهي جولية جشع ويجي نفر بيجي اللي من قصر جشع. ايوه وتقر عينه، وتقر عينه نوكر الكلام بين فيرجع، فيرجع أبسين تاسو. فإذا طالت عليه فترة الوحي نوايت اللي كنت علي أنا مغورة غدا أبسني كبو لمثل ذلك كابتي رفع فإذا أوفى ما من نانا السيف أوفى نانا نا بذرة بذروة الجبل، بذروة الجبل، ذروة كلو كلو لي ذروة الجبل كلو لي ليلقى نفسه ناس كل اللي لك كابي ربك يبي منه كبو كل سامه تبدا جبريل جربي ريرا له أنا فقال له فما فما مثل ذلك إيه إنك رسول الله يا لك تشرين نا قدرة بتنو نكرا يسكن جعشه جولين بالا بدا ها وينزل أبدي بون إنك رسول الله من تماي بون وذاك كسب سيدنا جبريل أنا لك لا تروح ولا إيه أنا فأما خديجة أقول شيء من النما شيء شيء نتقول فين أنت تقول تكلم أما خديجة أقول كنت ما أقول كريشتان أنت على كذا كوكو نسرة نسيالين به كريشتان أنت أما خديجة أقول نشتان أقول نيدوم مانغو نشتان دو ونيدوم مانغو ونيدوم مانغو منو في الإسلام أيسي كافني ما ورلا ما خديجة ولا كذا كيف ياسينغا أقول ليه شيء ده تيجي بافني وبولا درون ولا كذا شيء نرجع بابك أنا أي فيلم بقول لك كيف يا كيف يا وروكا أقول يبالا أقول يبالا woro bɔ k'a sigi yan k'i sigi yan a y'i sigi yen k'i ɲɛ b'a la a ko n ɲɛ b'a la ee a y'o datugu a ye fini bɔ a kun na yɔrɔ min a ko i ɲɛ b'a la ko a e y'a ka bolibagatɔ filɛ o ye a ko nin ye mɛlɛkɛ ko sitanɛ tɛ muso kunnangolo sitanɛ tɛ minɛ fiyewu muso kunnangolo n'i ye bato kɛ fu don sitanɛ tɛ ma don i la fiyewu muso kunnangolo mɛlɛkɛ tɛ ma don i la mɛlɛkɛ tɛ ma don i la fiyewu ko kunsigi sa cɛ kunsigi n'o bɔra la mɛlɛkɛ tɛ ma don n'i kunsigi lankolon don n'i kunsigi lankolon don i kunkolo lankolon mɛlɛkɛ tɛ harafu sɛbɛn i ye sabu i ko harafu nafa sɔrɔ muso muso i kunsigi lankolon bɔlen kuranɛ bɛɛ kalan mɛlɛkɛ tulo t'a la foyi tɛ sɛbɛn i ye n'o tɛ komi an bɛ fatiha kan tuma min dɔ ka ɲininkali sera dɔ ma muso de ye ɲininkali kɛ an ye minnu fɔ baraji minnu bɛ sɔrɔ a y'o fɔ ni a fatiha baara cogo min na an y'o ɲɛfɔ fa nana ɲininkali kɛ ko yala o an n'an bɛ seli n'an bɛ seli don o don a seli fana an bɛ fatiha siɲɛ naani kɛ lansara an bɛ siɲɛ naani kɛ fitiri fɛ saba safo fɛ naani fajiri fɛ fila 17 a bɛ taa dɔw ma mɔgɔ 17 ko yala baraji bɛ sɔrɔ a la wa n bɛ ala cogo f'i ye adamadenw ni dusukun jɛlen don adamadenw ka bato bɛ ɲɔgɔn ye cogo min n bɛn'o ɲɛf'i ye an b'a fɔ aw ye ni seli wagati sera a ye hami ni seli ye fɔlɔ ni hami nana ni fɛn min ye a tɛ taa k'i dan cɛ ne sera wuli sɔgɔma fɛ walahi ma hami n'a ye ne tɛ wuli fajiri fɛ walahi i ma hami n'a ye n'i ye tɛ ni i bɔ i ka patɔrɔn ko n ka denkundi ye sini ye i bɛ si n'o hami ye alimami bɛ tɛmɛ i sigilen na i ka patɔrɔn ma da la i burankɛ denkundi la ilaha illallah i bɛ hami n'a ye fɔlɔ. Komi an bɛ fajiri lɛri kan k'a fɔ aw ye munafiki ka lɛri t'ale ye munafiki ka lɛri tɛ fajiri ale t'a sɔrɔ munafiki tɛ fajiri sɔrɔ o t'a fɔ la munafiki ala kɛra juguya b'e la fajiri in kɔni t'o sɔrɔ o. O de kosɔn a ko n'i b'a fɛ ka wuli fa ka bɛn fajiri ma i datɔ la a mana kɛ su lɛrɛ o lɛrɛ kabini kalandenya kɔnɔ garibuya la a y'a fɔ cogo min an kalanna la n'i b'a fɛ ka wuli su lɛrɛ i datɔ la i bɛ dolo dɔ fila k'i bolo si i b'a fɔ qul man yaklaukum bil-layli wan-nahari min ar-rahmani bal i bɛ dan yen n'i ko bal 3 heures i bɛ bɔ a ni 3 heures sera i bɛ kunu n'i ma wuli wulila nin na wuli ala a bɛ wara dɔ bila ko bɛna a turu i disi kan wara gɔni ka na a pali sa i bɛ girin ka wuli k'i sigi la hawla wala quwwata illa billah aleykum salaam a ko a fa y'a fɔ a ye n'o ye bakɔrɔ si ye a fa kun ye sira dɔnna ba de ye ale de ko a ko telefɔni gundo bɔra cɛ 15 de la a b'a fɔ ko cɛ 30 ko cɛ 30 nka ye dɔ ala tɔgɔ de bɛ moriw bolo k'o baara kɛ dahaba un ja ababun ja un bi ba i y'a mɛn dahaba un dahaba un Ja ababun jaun biba a bɛ i kɔnɔ o ɛɛ baɲugu man kan. Chaque 4 heures du matin. A ko ale bɛ sirafiyara tuma a y'a sɔrɔ fa ye nin fɔ a ye, ale tun bɛ 4 heures moins 5 de fɔ ala ye ka a ka dɔgɔtɔrɔ a ka lieutenant k'a ma ko 4 heures café k'an kɔnɔ, 4 heures pile. N'ale b'i da, a ka cɛkɔrɔba y'a kɛrɛfɛ, ale b'a fɔ ala n kɔnɔ ka bɛn 4 heures moins 5 ma. 4 heures moins 5 ale bɛ wuli, n'ale wulila 4 heures pile, ale bɛ bolo la lieutenant kan. O de y'o contrôle ko ko yala ko moto de b'i bolo wa? A ko moto tɛ n bolo. Ko yala k'e bɛ ni kun mun ye? A ko n t'o f'i ye. I y'a faamu? I ye min fɔ ko i kun ye ɲininkali min kɛ, an b'o de kan. I y'a mɛn? Barikala. Ne ka sɔnnikɛla ma. Fatiya min n'an b'a kalan, Fatiya, ni adamaden y'i miiri da seli kan, i b'o sɔrɔ. Seli o seli, n'i miiri da kan, i b'a sɔrɔ. An ka seli ka seli hami ni seli ye fɔlɔ, n'an hamina n'a ye fɔlɔ ye. Filanan, n'i wulila, seliji ɲuman ta, n'i ye seli ta ji sanuman na. Sabanan, fini sanuman don i kan na. Naaninan, i bɛ seli yɔrɔ min, o yɔrɔ saniya, i ka seli walima i ka wuli ka taa misiri la. N'i wulila nin cogo la, i saniyalen jɔlen, seli hami b'i la, n'i ko Allahu akbar, n'i ko bisimilahi rahman rahim, alhamdulilahi rabbil alamin, arrahman rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Ni fɔ yɔrɔ min ni nafila seli don, ni nafila seli don, i saniyalen ta dugu tila fɛ, harafu 125 de bɛ Fatiya kɔnɔ. Harafu 125, o de bɛ Alifatiya la. Harafu kelen kelen bɛɛ, ba ye ko don, ba ye harafu kelen, sin ye kelen, min ye kelen, o 125 de bɛ yen. Harafu kelen o kelen, nafila don, han, o bɛ kɛmɛ kɛmɛ de d'i ma a baraji ye. N'a sɔrɔ n'i bɛ k'a kalan, ka kuranɛ ta dɔrɔn k'a kalan, han, ni i man sanu, i bɛ ka kuranɛ kalan ten dɔrɔn, ni Fatiya kalan, harafu kelen kelen bɛ tan tan de baraji d'i ma. Ni seliji bila nin cogo la, ni nafila don, harafu kelen o harafu kelen bɛ kɛmɛ kɛmɛ de baraji d'i ma. Ni farila seli don, harafu kelen o harafu kelen o bɛ ba kelen kelen de baraji d'i ma, ba kelen kelen, 125,000. Ɲuman 125,000. Fatiya arakan fɔlɔ, Fatiya bɛ bɛn o ma farila seli la. Arakan filanan, o 125,000, n'o yɛlɛ 2,000, 100,000, 200,000 ani ba 50. I y'a faamuya? Miliyɔn ka jan kojugu sa, miliyɔn ka ca dɛ. Aw bɛ miliyɔn ko in jate dɔn. Aw bɛ ka taa dɔrɔmɛ dɔrɔmɛ miliyɔn de, o de ye miliyɔn ye. Dɔrɔmɛ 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 tɛ dɛ, faran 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 faran, o de ye miliyɔn ye. N'i b'a jɔ, a bɛ 110,000 de ma, 100,000 kɛmɛ sigiyɔrɔma tan, o de ye miliyɔn ye. I y'a mɛn? Araka naani, araka naani fɔlɔ, i bɛ 400,000, 500,000, i b'o sɔrɔ. O ye selifana ta ye. Lansara ta, i b'o sɔrɔ. Fitiri ta, saba bɛ d'i ma. Safo I b'o naani sɔrɔ, fajiri naani, fajiri ye fila ye. N'i y'o jate, silamɛkɛ bɛ minɛ cogo di? U bɛ jahanama dɔn wa? Ala kɛra ko ko ni silamɛkɛ ko i silamɛ ɲɔgɔn ma ko i jahanamaden, a ko e de e min y'a fɔ e ka e de e de ka surun jahanama na, i y'a fɔ min ma ye. Parce que i ye ŋaniya min sigi, i ŋaniya de bɛ segin i yɛrɛ ma. N'i y'a fɔ mɔgɔ ma ko jahanamaden, i ye ŋaniya min sara, o ŋaniya bɛ segin i yɛrɛ ma. Min de ye fatiha ye, n'i bɛ fatiha kalan, ni maa bɛ nin dɔn, i bɛ suratu Yasin bɔ, parce que don an ta kiya yɔrɔ suratu Yasin la bɔ. Awɔ, azimu naani de bɛ da la k'a ci kɔnɔ ko ni maa min bɛ wari fɛ, azimu in kelen o kelen, i b'a sira sɛbɛn ka tugu o kan siɲɛ 10. Azimu laban, n'o ye fasa bɛ yen. I bɛ wari sɔrɔ fo na fo ni jɛnɛya y'i bala sɔrɔli la sa, i b'o fɔ ka d'a kan. N'Ala bɛ jɔ min fɛ, a b'i kisi k'i tɔɔrɔ ka bɔ jɛnɛya ma. Kalo kelen sɔrɔ, a tɛ bin dɛ. N'a ye kalo kelen sɔrɔ, i jiginna kalo kelen, cɛ fatura o kɔfɛ, i bɛ dila sigi. Tile 3 in b'a sɔrɔ a fɔra ko cɛ banabagatɔ, cɛ banabagatɔ bɛn, cɛ sara, muso tile 3, o b'a sɔrɔ wolojeli ma tigɛ, o b'a sɔrɔ wolojeli ma tigɛ, denko tɛ yen, denko tɛ yen. Ayi, i b'a suma kɛ, anw bɛ min f'i ye, kilo kelen ani garamu 800. Awɔ, o de kosɔn i bɛ k'i bɔ fili kɔnɔ, i b'a kɛ kilo fila fila suma o cogo la dɔrɔn, a banna. Kilo fila fila, i b'o de, o de don. Maa b'i ka dumuni ni silamɛ don, hali n'a wula n'a wala sani ka fajiri kɛnɛ cɛ, a b'i kan. Min mana wolo seli, n'a y'i diya, i b'a bɔ kabini kɔnɔ, a bɛɛ b'i kan, fo n'i y'a dɔn k'a tigi la, a b'a bɔ. Karamɔgɔ, o ye nin dara dɔɔnin kan, o y'o de ye. Karamɔgɔ fɛn min na, a bɛɛ karamɔgɔ dunanw de ye, a bɔra faso de la ka na. E bɛ minɛ ka sɔrɔ e bɔra ka sɔrɔ i kuma kɔgɔ, i bɔra ka sɔrɔ i kuma kɔgɔ. Donc ni kɔgɔlen nana, han, dugulamɔgɔw b'i ka ko ta ba la. O mabɔ fo adamaden ka kɔgɔ de, kɔgɔ ka ca koyi. Ka kalan kɛ da ka kalan dɔrɔn kan, o tɛ kɔgɔli ye. Kalan tɛ kɔgɔli ye dɛ. I bɛ Ala wele de, o de ye kɔgɔli ye. E ye tubabanci de ye o. Ayi, i b'a. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية. هذا خطاب للنبي صلى الله عليه وسلم. An filɛ ka min fɔ, kuma in ɲɛsinnen bɛ Ala kira de ma. Ala ma kisi ni nɛɛma di dira kira ma. أن يضرب لقومه مثلا لعلهم يتعظون. F'a ka ntalen da a ka maaw ye, a dɔ la u na wajuli minɛ, u na limaniya. Bon, dugulamɔgɔ min fɔlen filɛ nin ye, Antakiyakaw don. Antakiya بالفتح والكسر وسكون النون. N'a y'i ja, i b'a kɛ Antakiya. N'a y'i ja, Antakiya, nunu o sigi bɛ gosi. وكسر الكاف, ka kafu sigi don jukɔrɔ. وتخفيف الياء, ياء sigi bɛ fɛngɛ. المفتوحة. المفتوحة, min dayɛlɛlen don. وهي N'i ma Antakiya dɔn, مدينة dugu don بعرض الروم. A bɛ Romainw ka jamana kan. ذات سور. ذات سور. ذات سور. Antakiya ye dugu min ye, karankogo de b'a la. عظيم. Karankogo min ka bon. من صخر. من صخر. A bɛɛ dilan bɛ fara la. وهي Antakiya بين خمسة جبال. a bɛ kulu duuru de ni ɲɔgɔn cɛ. دورها دورها a la koori, i b'a fɛ k'o dɔn, 12 عشر ميلا ميلا. 12. وحاصل تلك القصة وحاصل تلك القصة Isa yɛrɛ min ni n b'o f'i ye, Isa kɛra cogo di yɛrɛ min na cewu. أن عيسى Nabila Isa عليه السلام kisi b'a ma بعث رسولين a ye ciden fila ci من الحواريين kabini hawariyinaw la إلى أهل أنطاكية. ka taa Antakiya dugulamɔgɔw ma. اسم أحدهما Cɛ kelen tɔgɔ صادق. o tɔgɔ ye ko Sadiqun. صادق. Ɔ والثاني والثاني filan tɔgɔ مصدوق. ko Masduq. فلما قربا فلما قربا tuma min ni ciden fila in surunyana من المدينة dugu la, رأيا شيخا رأيا رأيا ciden fila in ye yeli kɛ شيخا cɛkɔrɔba dɔ la يرعى yala غنيمات a bɛ ka bagan gɛn له. A yɛrɛ ye a taw don, bagan ni bagan bagan n'a man ca, o ye o ni maati ye, bagan damadɔni a bɛ k'o gɛn, o y'a ta ye. وهو N'i ma cɛkɔrɔba in dɔn, حبيب u b'a fɔ ko Habibu Najari. حبيب النجار. Habibu Najari y'ale de ye, Sahibu Yasin. صاحب ياسين. Yasin tigi y'ale de ye. فسلما فسلم nin kɛlen, kamalen fila in ye salamu di عليه cɛkɔrɔba kan. فقال الشيخ Cɛkɔrɔba ko لهما kamalen fila in ma: من أنتما؟ Aw fila ye jɛni ye? فقال Kamalen fila in ko: رسول عيسى. رسولا رسول Isa. عيسى. Anw ye Isa ka ciden fila ye. صلى الله عليه وسلم. Ala bɛ kisi nɛma di dira ma. ندعوكم Anw nana, a y'an bila ka na an ka wele من عبادة lawsa ni ka bɔ الأوثان ka bɔ jo batoli ma إلى عبادة الرحمن. ka taa Rahamani masa batoli ma. فقال O yɔrɔ bɛɛ, cɛkɔrɔba ko: أمعكما آية؟ Yala kabako de b'aw bolo wa? قال Kamalen fila ko: نعم. Kabako b'an bolo. نشفي المريض An bɛ banabagatɔ kɛnɛya. ونبرئ الأكمح Maa min n'i wolola ni ne ɲɛma na, n'o b'a fɔ kurukoto bajo, kurukoto والأبرص bajo, an b'o kɛnɛya. والأبرص An bɛ bakitɔ kɛnɛya. بإذن الله Masa, an b'a kɛ ni Alahu Taala ka diɲɛ ye. تعالى تعالى. Masa bɛ se k'o talen bɛ. وذلك O min fana filɛ, كرامة o ye karama ye لهما kamalen fila in ye ومعجزة mujiza don لنبيهما. o fila ka nɔ ɲuman, n'o ye Isa ye. لأنه Bari bɛ koɲɛ لما أرسلهما tuma min nabila Isa ye kamalen fila in ci, أيدهما a y'u fila sɛmɛntiya بمعجزاته. ni n'a ka mujiza dɔ ye. قال الشيخ: Cɛkɔrɔba ko: إن لي ابنا A ko ne denkɛ bi yan مريضا a bananen don منذ سنين. A sanjate in nin, a dalen bɛ bana la. قال Kamalen fila in k'a ma: فانطلق بنا بنا bila ɲɛ.